Bi ye tɛnɛndon ye utukalo tile 11 san 2025 Bamakɔ News TV filɛbagaw aw bisimila kunnafoni sen telimanw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ na ka kɛɲɛ ni kunun karidon ye utukalo tile 10 san 2025 Bamakɔ n'o ye Mali faaba ye a bɛ ye k'a fɔ ŋɛɲɛɲɛn kuma dɔw bɛ sen na n'o de bɛ tali kɛ an ka Mali jamana ofisiye caman minɛni na ka sababuya kɛ k'olu tun bɛ fɛ ka coup d'etat kɛ an ka jamana kɔnɔ. Ka kɛɲɛ ni kunnafoni dɔw ye an ka bɔlɔlɔsiraw kan a yirala k'a fɔ ko nin kunnafoni ninnu ma turu kalafili kan bari ka d'a kan communiqué officiel ma kɛ a kan an ka jamana ɲɛmaaw fɛ. Ka kɛɲɛ ni o kuma ninnu ye a bɛ ye k'a fɔ mankan kɔni tɛ don kɔnɔnaw la sabula bɛɛ lajɛlen bɛ ka taa i ka baaraw la yaasa k'i tulomada kibaruya labanw na nin ko in kun kan. Maa minɛnen ninnu cɛla an ka jamana finitigilaba 2 de tɔgɔ fɔra n'olu yɛrɛ tɛ maa dogolen an ka jamana kɔnɔ n'olu bɛ tali kɛ Général Abbas Damiri ni ale yɛrɛ ye gouverneur kɔrɔ ye Mopti marabolo kɔnɔ ani Général Nɛma Sagara n'ale yɛrɛ jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Mali armée kɔnɔna na. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye ka sanga ni ale donni ye bɛrɛ la utukalo tile fɔlɔ san 2025 n'o de bɛ tali kɛ an ka jamana minisiri ɲɛmakɔrɔla Musa Mara a yirala k'a fɔ kunun karidon n'o bɛnna utukalo tile 10 ma san 2025 ale kɔni bɔra Bamakɔ MCA la ka taa ale bila Kulukoro kaso la. Kunun karidon utukalo tile 10 san 2025 minisiriso min ka baara bɛnnen bɛ taa-ni-ka-segin kow ma an ka jamana kɔnɔ ale ye laseli kɛ ka yira k'a fɔ kota wulila Bâtiment de Mali Cartereng SA o la 17h waatiw la aéroport international président Modibo Keyita Desunu o kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko tasuma in kɔni sera ka kunbɛn ni heure 2 bɔɲɔgɔnko ye ka kɛɲɛ ni sapeur pompier maaw ka jalatigɛli ye. Ministre des transports et des infrastructures ale ye jamana kɔnɔdenw hakili lasigi k'a yira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw dayɛlɛla yaasa nin jenini ale kɔni kun ka se ka ɲɛdɔn cogoya min na. Ka kɛɲɛ ni kuranko gɛlɛya ye an ka jamana kɔnɔna na an ka Mali premier ministre ni o ye Général Division Abdoulaye Mayiga ye ale kɔni ye layidu ta k'a fɔ ko maliyɛndenw bɛna kuran sɔrɔ su ni tile n'o ye 24/24 ye n'a san bɛɛ la ka sanga ni waati tɛmɛnen ye ni o tun bɛ kuran di mɔgɔw ma 6h ka taa a bila 19h waatiw la tile kɔnɔ. Minisiri ɲɛmaa Abdoulaye Mayiga y'a yira k'a fɔ gouvernement maaw ka laɲini de ye ka se ka kuranko sabati 24h/24 Mali jamana kɔnɔ. Ɲinan san tɔ in na ni an ka jamana ɲɛmaa Asimi Goyita ale ka yetaw ye ko kuma ninnu fɔra ale fɛ ka kɛɲɛ ni weleli ye u ka émission Mali kura taasira o kɛnɛ kan ORTM sanfɛ. Ka kɛɲɛ ni bureau du vérificateur général ale ka gafe labanw ye min kɛra kabini juillet kalo tile fɔlɔ san 2025 a yirala k'a fɔ les enfants o kɔnɔna la CFA wari miliyɔn 8 o de tununa yen warimaraso la k'a daminɛ san 2023-2024 fo ka taa se janvier kalo tile 31 ma san 2025. Gafe in b'a yira k'a fɔ maa minnu tun kan ka taa ɲɛfɔli ni sarali kɛ olu ma se ka taa u ka hakɛw dafa trésor public la kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o de bɛ tali kɛ yɔrɔ 34 bɔɲɔgɔnko la bila Kati ani duguma cɛkɛyɔrɔ ɲuman boloyan fan fɛ commune Kati 5 ani 6 Bamakɔ n'a lamini u y'a yira k'a fɔ hakɛ ninnu montant ani a amande min ma taa ɲɛfɔ ani n'a ma sara o bɛ t'i jɔ CFA wari miliyɔn 7,200,728 na. Ni ne bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sen telimanw na aw ni ce aw ka ɲɛmadali ani aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.